tɔ Umu na i ka minɛn ninnu ta dɛ i ka bɔ ni ka segin i fɛ minɛn ninnu fara ɲɔgɔn kan dɛ bon ne ko prince don prince est-ce que tu sunɔgɔ la ah kabi dugu jɛra maa ye awɔ a bɛ sunɔgɔ la ah ok problème t'a la ne tun bɛ fɛ ka kuma dɔ f'i ye Umu i yɛrɛ i bɛ ko bɛɛ kalama sisan n grand sœur nalen don donc ko ka di Ala ye cogo min na Ala y'a kɛ ten lajarabi dɔw y'a sɔrɔ donc furu ma ɲɛ i b'o bɛɛ kalama déjà ne bɛ mun ɲini i fɛ du in kɔnɔ yan n tɛ fɛ kɔngɔkan minɛ n tɛ fɛ minɔgɔkan minɛ foyi ko dɛsɛ kana n'a sɔrɔ du in kɔnɔ yan wa ni mun y'i furu cɛ i bɛ ne minɛ cogo min na n b'a fɛ i k'a minɛ ten ni sera k'o kɛ o bɛ diya n ye n'Ala sɔnna ma i tɛna jiginna foyi sɔrɔ na nin ko in kɔnɔna na ok ni kɔni sera k'o kɛ o bɛ diya n ye trop taa baarayɔrɔ la fɔlɔ ok bonne journée merci Naam patron. Patron bɛ ka ne wele. I ye minɛnɔgɔw ko wa? Awɔ ne y'o ko yanni ne ka n da su fɛ ne y'o ko ka sɔrɔ ka n da. Yɔrɔ ne y'a f'i ye ko ni nɔgɔ tɛ si ɲɔgɔn ma. I y'a fɔ. Kunu ne ye fini minnu d'i ma e y'olu ko wa? Awɔ ne y'o bɛɛ ko. E bɛɛ ko. Ɔ ni nɛgɛ tɛ sugu la. N bɛ taa n'a san i b'a kɛ tigɛdɛgɛnaw ye. Awɔ ɲaami. Yanni ka taa i bɛ ka jaga dumuni bɔ k'a d'a ma. I y'a mɛn? Awɔ ɲaami. N'i nana yanni kan ka daga sigi i ko dɛ koriga. E ka ko ninnu tɛ ten. Min ko patron min ko. Ka sugu. Ethan. Naam. Ko wala ya dumuni. Ka jumɛn kɛ? I ya dumuni. Ne ka dumuni? Awɔ. Ayi ne m'o faamu dɛ. Jɔn y'i bila k'e ka na nin di ne ma? Ne ka patron. K'e ka na dumuni di ne ma? Ni ko ne ka nin dun. Est-ce que e ma fili? Ne ma fili fiyewu. E ka patron bɛ nin d'e ma k'e ka n'o di ne ma ko ne k'o dun. A ka ɲi ne fara t'a d'a ma k'a yɛrɛ ka dun. Ethan k'e fara wa? Ne fara Koriga ko ne ko k'a yɛrɛ ka dun. Kana lajɛ sisan i k'a minɛ k'a dun. N ko n fara mun kɛra de? T'a di ka patron ma a yɛrɛ k'a dun walima de? Ɲaami n t'a fɛ. Mama. Ani sɔgɔma. Ni kɔni tɛ wuli kuma ye prince. Yɔrɔ sɔgɔmada in na i fa ye mankan ba de kɛ k'i tɛ da joona. Mama sura ne dun dara joona.
Andra Zurardi. Eni ala ce zurar kan ke daf mai. Ite foi la barufu zurar kan ke daf mai. Etsigi da jono la so me ga wuli jona. Daraga. Kono wena. Hey ne. Ite nem so na lele ba kalama kon. Awa ma kalama. Okay. Nta fe ki gerele ala yama. Muna. Nta fe ki gerele ala ri. A furu sale no ka bo a cheku. Ni e mogo furu sale ka bu cheku. Seke tere do re bala. E to do ala ne to do ala. Nta fe ki ya kere fe kulo ben kana. Ona tenem sore do. E tenem sore mene. Nere me wolo. E tenem sore bo kuma fo nere ya. Ali foli ngana temene ina nyote. Ikulo ben kana. Oh nyam. Ramso. Bashi lawan. Arasira. Nse. Ega denni nana dumuni dinema. Oh ko ene ka daraka ye. Buru kunguruni ko da kafe ni do sanfɛ. Kafe yɛrɛ dayɛlɛlen do limɔgɔ yɛrɛ bɛ buru la. Ke kote. Ne kɔni ko ngi bɛ sɔrɔ a filila de. Aya ma fili. Ela da ma nga dima. A ma fili. Buramuso, e bɛ dumuni di ne ma nin cogo in de la tan. Han? Ne hakili la e bɛ dumuni di cɛ ma cogo min e kan k'a di ne ma o cogo kelen de la kɛ. Fo k'o di baarakɛla ma k'o ka n'o di ne ma. Buramuso ne m'o faamu dɛ. Ah mais buramuso ne bolo l'essentiel ye ka daraka de dun. Dumuni ka di ma. A fɔra ne ye ne ka dumuni di ma ne ye n ka droit de kɛ n ye dumuni di ma. Ni kɔni bannen ka dun c'est que kɔngɔ de t'i la. Buramuso ne hakili la e buramuso de ye ne. E bɛ sɔn ka dumuni di cɛ ma tan. I bɛ dumuni di cɛ ma cogo min na i kan k'a di ne ma ten tɔ de. Nka e bɛ dumuni di nin cogo la ka n'a di ne ma ne b'o dun cogo di? Han? Ni kɔni bannen ka daraka de dun kɔngɔ t'i la. Tilela kɔnɔ tilela mɔna ka ban. Sɔnsa a bɛ mɔ i bɛ tilela dun. Fɔcogo wɛrɛ t'a la ni nin tɛ. Han? Fɔcogo foyi t'a la nin kɔ. I tilala. Awɔ n tilala. Ne b'a fɛ ci ye. Ne t'a dɔn n ye diɲɛ fɛn fɛn kɛ ni muso in na walayi. Barika Ala ye. Ne terimuso ne bɔra e cɛla la yen k'e bɛ so yan mun dun de kɛra? Awɔ ne bɛ so yan nɔ ne bɛ a bɛ wagatini dɔɔni bɔ dɛ. Ne ni cɛ ma ɲɛ a la i n'a fɔ e yɛrɛ b'a kalama cogoya min na. Ni tɔɔrɔ tɛ tɔɔrɔ ye ni muɲu tɛ mun ye ne y'o bɛɛ kɛ n cɛ ka sigiyɔrɔ in na nka ne cɛ ko k'a tɛ fɛ ka ne y'a ɲɛ na. Han? Ne b'a kɛ cogo di? O kɔni o tɛ e nakun ye so sa. Sɛgɛn sugu bɛɛ bɛ e ye min kɛ nin furu in na e ye ɲani sugu bɛɛ kɛ furu in na e bɛ na so ko parce que e cɛ ko a t'a fɛ k'e muso wɛrɛ kama tiɲɛna Kaja o ma kɛ ne fɛla ye. Ayi ne ma kɛ muso wɛrɛ kama de. Ne cɛ de ko k'a ɲɛ tɛ fɛ ka da ne kan. Ni cɛ ko k'a ɲɛ tɛ fɛ ka da i kan i bɛ mun ɲini o furu la bilen? Han? Kaja denw kɔni kɔrɔbayara o ma sa. Denw kɔrɔbayara o ma sa. N'i ma cɛ tɔnɔ dun i bɛ den tɔnɔ dun. Ne kɔni fɛla to ye walayi ka furu in ka sa ne fɛla to ye Kaja. Muso fila furu kun ye de i k'u dama tɛ. N'i ye muso fila furu n'i tɛ se k'u dama tɛ kana dɔw fisaya ni dɔ ye. Tarde ne cɛ bɛ kuma sugu bɛɛ fɔ ne ma ne sinamuso ɲɛna f'a b'a jan ka yɛlɛ. Zena ye ne ka minɛ ne ta k'a fili dukɛnɛ cɛmancɛ la ko yɔrɔ yɔrɔ ye ne ja ko ne ka tɛ k'ale ka ne y'a ɲɛla bi ko nin fɛn bɛ ta k'ale ma. Ale dun ne bɛ ɲɔgɔn dɔn wagati min na a ma ne ta bɔlɔn kɔnɔ a ma ne sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ la fo an ka so wa ne bɛ d'a ma jigiya ne bi d'a ma jigiya de kama ani sutura. Ala ye ne ka minɛnw fili ko yɔrɔ min ne ja ne ka tɛ
ne dun tɛ somɔgɔ ta ye n somɔgɔw ka so bɛ yen n bɛ na olu ka so kɛ ka taa yɔrɔ baden bɛ ne la fɛnɛ. Kaja nin bɛɛ b'a la sa ni yɛrɛ filɛ ta min na mun de bɛ yen e tɛ min kalama a la mun de bɛ yen mɛ n tɛ ala deli so taga la u bɛ kuma min fɔ furu juguni o ka fisa n'i ka t'i faso la. O kɔni ye tiɲɛ ko fincogo ye kelen mɛnɛmɛnɛ cogo tɛ kelen na Aissata e ta ni ne ta kɛcogoya kelen tɛ min yɛrɛ ye ne tɔɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen na ne cɛ y'a ɲɛna ta ne ni dɔgɔnin de cɛla la a ye ne dɔgɔmuso ta k'a mago tɛ ne la o ma se ka tɔ to ne la abada. O dun tun b'an ka digi e la o cɛ ninnu filɛ nin ye n'u bɛ musoko la u tɛ yeli kɛ u tɛ mɛnni kɛ e tun man k'o kɛ o tun man k'o ko yɛrɛ de digi i yɛrɛ la fɛn min bɛɛ bɛ tɛmɛ o fɛnɛ bɛ kɔrɔ o. Ne ta in ka ɲi ta n'a ma ɲa ko ni yɔrɔ min ye ne ja ko ne ka taa ye n somɔgɔw ma banna finko jɛ ko mɔgɔ si ka ala deli tɛ ka taa furu la ka tila ka n'i sigi faso la nka n'a sera yɔrɔ dɔ ma kɔni ko dɔ ka fisa ni ko dɔ ye dɛ. O ye tiɲɛ n'i ko ten problème t'a la. Ne fana ye n yɛrɛ ta dɛ yɛrɛkun sɔrɔ man dɔgɔ sɔrɔ la tiɲɛ yɛrɛ la. N'i ko ten an b'a to i ta la sinon tiɲɛni yɛrɛ la i ka na so a man di ne ye. Ne ye nin ye dɛ a man di ne yɛrɛ o nka nin y'a kɛcogo ye an k'a to tan. N y'a mɛn o de kun don n terimuso n bɛ sira ɲini kɔfɛ n bɛ na i y'a mɛn yan. N'Ala sɔnna an bɛ so fo. N y'a mɛn. Korea dewa. Naam. Itu le ji bɔ ya mina kun fɔ. Gisle. Na bila ne ono ge. I jɔ ka bugu dɛ. Prince kana magana dɛ. Ki kana magana Prince. Wala ma fɔ. I jɔ ka bugu. Ni ni magana na ma fɔ patron ɲɛna. Bugu ka bugu. Tɛ bana la. La. Prince. E kɔni tɛna ka kɛ bɛna bi koriga kan. E b'i yɛrɛ dɔn kɔni Prince. Ayi tɛ sɔn. Tɛmɛ yan koriga. Tɛmɛ. Seru. Kaja. E nana de. Baasi tɛ yen kɔni. Non baasi foyi tɛ. Baara yɔrɔ dun. U bɛ ka kɛnɛ. Bi ka fisa. Alhamdulillah. Ne nana sɔrɔ e bɛ sunɔgɔ la. Awɔ ne kun dalen don. Ok. Baasi kɔni tɛ yen. Ayi baasi foyi tɛ yen. Alhamdulillah. Seru. Ko dɔ bɛ ka kɛ du kɔnɔ yan. Ni fɛɛrɛ ma ɲini a la laban bɛ du ci dɛ. Kaja. O tala mun bɛ ka kɛ du kɔnɔ yan ne tɛ mun kalama. Prince de kun bɛna bi koriga kan ɲɛgɛn kɔnɔ bi. I ko jumɛn? Kosɛbɛ kɛ. Prince ka bin koriga kan. O ta Prince ye mara bɔ min? Ne dabali banna. Ne yɛrɛ de ɲɛ. Ne yɛrɛ bɛ bɔ min kalama dɔrɔn denni bɛ kule la n bila. O la ne bolila ka taa ka taa sɔrɔ a cɛlen b'a bolo. Ni ɲɔgɔn na denmisɛnnin fitinin fɛn min na ne bɛ wari ɲini na ni Prince binna o kan. O t'an bɛɛ selen kungo la. Ayi Kaja. E y'i ta kɛ ko e baraji b'a nɔ la. Prince yɛrɛ bɛ min? Ma da bɛ yɔrɔ min na. O dangadiya tɛ daminɛ. A bɛ sɔrɔ a ka so kɔnɔ wa? A bɛ sɔrɔ yen. Ok, i ni ce ni baraji. Seydou kana fɔ k'i bɛ ko in ni dusu ta dɛ, i y'a mɛn? N y'a faamuya. I b'a lajɛ ji ɲɛma jɔlen na. N y'a faamuya. N'o tɛ nin kɔni tɛ ko cɛ ɲuman ye. Prince! Prince! An ce ba. Amba. Prince.
Naya! Jesse! Naya! Ida kana ya? Mun danga dia de kai abi. Naya! Naya! Mun danga dia de kai abi. Ha? Mumia. Mungera tono. Ita kana ya? Ne ma fɛ ba. Me mungera. Hey, ite mun kalama. Ide abina korka de kan. A kun bɛ fɛ ka biya kan ni. Ayi prince tɛ sɔn o ma. Ayi prince tɛ sɔn ka bi kɔrɔkɛ kan. O ta ne de galon tigɛ yan. Jɔn fɛ yen. Kaja de y'a fɔ ne ye. Kaja de y'a fɛ yen ko prince bina kɔrɔkɛ kan. Kaja de y'o fɔ. Ok o sɔn ka nɔgɔ kɔrɔkɛ bɛ yan. Kɔrɔkɛ. Kɔrɔkɛ tɛ yan. Naam patron. Ko prince bina e kan yan. Kɔrɔkɛ a ɲɛfɔ ko kɛra cogo jumɛn mun de tɛmɛra ni prince ni ɲɔgɔn cɛ. Bobo de tɛ se ka kuma. Ne bɛ ka kuma e de fɛ. I da kolen de don a kɔrɔkɛ. Ayi prince ma bin ne kan. I ko jumɛn? Prince ma bin ne kan. Ko jumɛn? Prince ma bin e kan. Ne ni prince ma ɲɔgɔn ye bi bɛɛ. Mais prince ma taa don e ka ɲɛgɛn kɔnɔ. Ne. E yɛrɛ k'a lajɛ wallahi tɔnɔ n'i ma kow ta ni hakili de i b'i ka du mana ci fo prince bɛ mun kɛ nin mɛlɛkɛnin fitinin na yanni Kaja kun ka na prince binna nin kan n'i m'a lajɛ k'i hakili sigi i ka kow fɛ de yanni Kaja ka na prince binna nin kan o nalen o b'o kuma fɛ yen dɔrɔn prince binna nin kan donc e fana b'o ko ta ni dusu ye ka den bɔ manamana ko la a bɛ mun kɛ nin mɛlɛkɛnin fitinin na. Ni kɔni ma ko ta ni hakili i b'i ka du ci fo wallahi prince bɛ mun kɛ nin na ni ɲɔgɔnna denmisɛnnin. Non Kaja kɔni tɛna fɔ k'a bɛna nkalon tigɛ ne ye sa. O y'a ka furu sa ka n'a sigi yan pour que k'e ni ne fana ta sa o tɛ yan ni prince binna kɔrɔkɛ kan n'i b'o de minɛ ni hakili ye k'i ta kɛ prince bugɔlen wallahi ne tɛ foyi f'i ye i tugu o kɔ yen dɛ i k'i ka furu manamana sa yen. Taga daga kɔrɔ bila ɲɛ wallahi ne tɛ foyi fɔ. Ayi non c'est pas possible. Kaja kɔni tɛna fɔ k'ale bɛna nkalon tigɛ ne cɛkɔrɔbatɔ ye. Ayi non tɛ se ka kɛ. Dagawili. Zuba. Si. Somɔgɔw. Reste. An ka denmisɛnninw. Wala baasi foyi t'u la. Dagawili. E kɔni t'a fɔ k'alisa k'e cɛ kɔrɔmuso in b'aw fɛ yan nɔ. Awɔ a bɛ yan nɔ. I tɛ nin gɛn ka bɔ aw fɛ yen nɔ. Ne t'a dɔn o ma kɛ cogo min na de o. E t'a dɔn e b'a kɛ cogo jumɛn na? O bɛ se ka kɛ cogo di? Wala n t'a dɔn o ma kɛ cogo min na. N'i ma nin labɔ nin b'i ka furu sa dɛ. Ne y'a fɔ asitafurulayi n ka sɔn. Ka fɔ asitafurulayi cogo di? N'i y'a ka furu sa kun min na e t'o dɔn ne yɛrɛ t'o dɔn. Tiɲɛ yɛrɛ la n t'o dɔn dɛ. O bɛ ko min na i tɛ nin labɔ joona. Mais wɔrɔ ye ne bɛ ka siran de ne nana ye cogo dɔw la mɔgɔw da. E ka furu wa mɔgɔw b'u ka furu la o. O kɔni. N'a ye ka furu sa a kɛra e de la. Tiɲɛ yɛrɛ la n y'a mɛn. Miiri ba dabila nin ko in na. Nin gɛn ka bɔ aw fɛ yen miiri ba dabila nin na. Mais ne ma dala ni nin na sɔn o kɛ ne la dɛ. Mɔgɔ tɛ dɔn ka ban koyi. Hali sanfɛlanin na a kɛra muso dɔ la yen nɔ o cɛ kɔrɔmuso fila k'a ka furu sa ka tila ka na muso ka furu kɛnɛ karabasa ka bɔ a ka furu la hali sisan furu ma se ka taa ɲɛ. N'o de don n b'a jateminɛ ye. Kana miiri nin ko in na nin k'i sɛbɛ ye
Nyame. Ni wani filɛ ka min f'i ɲɛna ne tɛ sɔn min ka kɛ ne na ne tɛ sɔn o ka k'i la. Nina a jateminɛ. Nin kana ni jateminɛ nin kɛ. Awɔ nyame. Nin gɛn ka bɔ a ka du kɔnɔ ni yɔrɔ min ka d'a ye a ka taa yen nɔ. Nyame, n yɛrɛ ba dɔn kan ka min kɛ san nɔ. Ok. Merci beaucoup i ka t'i yɛrɛ la. N diyara n ye trop. O tɛ foyi ye. An ta essayer an ka tɛ dɔ sigi. A ka ɲi presselen don. N nana ci de la ko n bɛ tɛmɛ ka don yan nɔ. An ka taa so daramisɛnninw bɛ yen nɔ. N y'a mɛn. An b'a kɛ ten. Awɔ. N y'a f'i ye cogo min i b'a kɛ ten dɛ. N b'a kɛ ten i bɛ n dɔn. N'Ala sɔnna awɔ. N bɛna taa so fɔlɔ. Awɔ. N bɛ ka min fɔ nin ye sigi tɛ nin ko in jateminɛ. Ayiwa. Koriga, mo kaya kilitin din sorry. Koriga! Koriga! Nam patron. Ha? Ne mege wole de me munan be. Mga dagali la maka. Nugo, so kam so imbora. Awa bora. Ida le mala ka bora. Ne dali mana ne re dinya. Dibi fadiri re na sokoma na asola ka bo. Ati. Ati. Kuriya kasa do bere ni mu kasai. Kasa patron. Ne no te kasa la. Kuriya mako. Tron, ne kura wi ayema. Dibi kuna shine yanko. Ha. Kuriya dibi kuna shine fo bi o be ni polite. Ne safne bana. E la safne bana yo fone ya. Ne de la ge je safne la so yone ya. Kuriya ira ni afi kigi yera sanu ya. Et puis, kunu ko gani ganala nta fa ga galatu ikulo ben kana nyami ate gana mo ika jita sansan ika tiko ika safnete ga tiko depuis nyebena nyami patron metan ko sansan nyani nganye tuku ga nyelo ya sure yishu ta ga jika kono ka safnete ga tiko ki je sansa kana ta ma daga la folo de tiko ika soro kan daga la ma wani nga daga shishiri bulu ibna do nyem somi temen se ga tiko nogole ngoro
Nam patron. E ma ne ka sanu ni kɔnɔ. E ka sanu. Awɔ. Patron wale bile ni mata. Wale. Ma do ka ja ka so ko sai ka i ka so ko. Ni patron. Ne yɛrɛ siga don. Patron ni ma fɛn. Han? Ni ma fɛn. E ma fɛn ka ja ka so ko. A ka sagi u te. Do i ka sagi ta kana ne yɛrɛ. Ni dɔrɔn ni. Deni ka sanu ya. E tɔnɔ. Tɔnɔ. Ha? Waya. E tun sisan. N'a fɔ tɔnɔ ko ka jɛ n ka sanu ta. Ni Ala y'i ci k'a fɔ k'a ma ta. N b'i nɛ tigɛ fa jama yɔrɔ. I kulo bɛ na? Tɔnɔ. Oui. Mun bɛ? Tɔnɔ ne ma n ka sanu tunu kuma fɛ yan. Awɔ. Yɛrɛ ta ja de ka minɛn kɔnɔ sisan. I ko jumɛn? Kɔrɔkɛ ye seere o, a ma bɔ ka jaga sa e kɔnɔ sisan. Aw cɛn. Mais tɔgɔ de tan tɔ. Han? Mun y'o sɔrɔ ka segin kɔnɔ? Ne t'a dɔn dɛ, wa n'i ye nin kɛ, n'i ye ka ja furu sa, se ka n bɛ sonyɛni de k'a cɛla la. Ne ka sanu e na cɛ min bilala an kun ka kɔɲɔminɛ na, o bɛ taa mun ɲini ka jaga so kɔnɔ. Ne kɔni t'a dɔn o bɛna se nin ka segin kɔnɔ kun jumɛn de la. A dun b'a kɔnɔ, a yer'o de kɔnɔ sisan. Kɔrɔkɛ y'a ye o. Kɔrɔka, ko tiɲɛ de don wa? Aw cɛn. Ne ka ja de ka segin. Ni nin kelen shayi kelen dɔrɔn ni sɔrɔ a ka so kɔnɔ. An b'a la. Aw dun jɔlen bɛ mun kɛra tan? Kaja, ne ka segin de yan. Awɔ ne ka saki de. Ne ma mun faamuya o. O mun ka sanu bɛ taa mun ɲini e ka segin kɔnɔ? Ne ka saki kɔnɔ? Mun bɛ ne buramuso ka sanu ye ne ka saki kɔnɔ? Mais ne ma mun faamuya o. Nin tɛ e ka segin de yan. Nin ye ne ka saki de ye kɛ. O bɛ kɛ cogo di? A dun yɛrɛ de ka sa i kɔnɔ. Kɔrɔkɛ ye seere o. Sanu tununa de bɛ kuma jumɛn? Ne bɛ ka sanu ɲini ja, sanu bɛ e ka segin kɔnɔ. K'e ka sanu yɛrɛ ne ka saki kɔnɔ wa? I b'o ɲininkali k'i yɛrɛ de la ko e ka ja. Sanu bɔra e de ka segin kɔnɔ yan sa, kɔrɔkɛ ye seere o. A b'a kɔnɔ? Awɔ, a bɔra kɔnɔ. E ɲɛ y'a ye ne ka saki kɔnɔ? A y'a bɔ a kɔnɔ. O dun bɛ kɛ cogo di? Mun ye e ka sanu se ne ka saki kɔnɔ? Mun se ne ka saki kɔnɔ? Tanga daga kɔrɔ. Ne t'a yira ka ban, ne bɛ taa. Seru, e kɔni tɛna fɔ k'e bɛ ka taa i muso ka kuma na. Ko ne y'a ye k'a ka sanu suɲɛ. Ne bɛ se k'e muso ka sanu suɲɛ? Han? Ani nkalon da min ni tiɲɛ bɔlen don, i b'a ni Ala kan. Assalamualaikum. Koko. Naam. Emma. Mohamed. Naam. I nana. Awɔ. Baasi tɛ yen wa? Baasi foyi tɛ yen. I dɔgɔnin ma? O bɛɛ yɛrɛ ne. Se. Awa. O se ta an sigi yan fɛ. An tɛ taa kogo gɛrɛn na. Awɔ. Suma bɛ yen côté la o.
Kɔri baasi t'aw la? Baasi foyi tɛ yen. See, aw yɛrɛ dun? Baasi foyi tɛ yen. An y'a mɛn. Mohamed, Naam. a kɛra cogo di? A ma juguya. N y'a ye n seri ma wulada in na. Ma ne nana de an ka taa so ɲɔgɔn fɛ. Aw yɛrɛ bɛɛ b'a kalama ko o ko bɛ ka kɛ ne na du kɔnɔ ye a bɛɛ bɛ k'aw sigilen sen kan. Nin cogo in na tan ne bɛ se ka segin du kɔnɔ bilen. Ma ne bɛ nin situation in na ani diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen de ka kan ne ma. Ne tɛ fɛ ka n ba ye tan cogo si la. I n'a fɔ I b'a kalama cogoya min na man di den si ye I mansa ka bɔ I kɔrɔ ni saya tɛ. Ne bɛ nin lahala la ne yɛrɛ se ma ko tɛ wa n diyaɲɛ ko fɛnɛ tɛ. E banicinin ani I fa a bɛ ka tɔɔrɔ min da ne kan aw yɛrɛ b'a kalama. Tiɲɛ na dusukun tɛ se ka kuru I b'a fɔ kunbɛrɛ kuru dɛ. Ma o ye tiɲɛ ye nka I fana y'i k'i miiri anw na dɔɔni dɛ. E bɛ bɔ an kɔrɔ e b'anw to jɔn bolo? Aw tɛ denmisɛnnin ye bilen I ni dɔgɔninw. O n'a ta o ta a b'aw fa de ka so. Hali o don la aw n'aw banicinin bilala ɲɔgɔn na ne nɔfɛ. O kɛra o ma kɛ I t'i miiri kuma jumɛn na a ma min fɔ ne ma. Aw fa ye mun bɔ a la. O kɔfɛ tun ka tilala ka ne ka minɛnw ta k'a lafili. O de ye ne tɔɔrɔ kojugu Mohamed. Tiɲɛ na o digira n na dɛ. A ye n tɔɔrɔ fo k'a tɛmɛ a dan kan yɛrɛ. Ne tɛ se ka segin du kɔnɔ walayi. Ma e bɛ k'anw banicinin ta yɔrɔ min fɔ. Ne fana tɛna se ka sigi cogo si la ka mɔgɔ wɛrɛ ye min bɛna ne ba dɔgɔya k'a fɔ ko ne tɛ ko bɔ o la. Okay, action. Kaja. Kaja. An sɔgɔma. Somɔgɔw bɛ di? Tɔɔrɔ tɛ. An sɔgɔma. Denbaya bɛ di? Baasi foyi t'u la. Kaja dun? Kaja a tɛ yan bilen. Cogo di? Taara luwanse t'a yɛrɛ. Luwanse ya? Mun de kɛra la? Tiɲɛ yɛrɛ la n t'o dɔn. Ka bɔ I cɛla la ka na I faso la ka tila k'i faso bila tuguni ka taa don luwanse fɛnɛ na. Sɔgɔmada kelen a wulila ka finiw fara ɲɔgɔn kan k'ale bɛ taa luwanse t'a yɛrɛ k'o fana sigi ka nɔgɔ ale ma ne y'an sigi. Jɔn de bilala ɲɔgɔn na? Walayi ne kɔni ma bila ɲɔgɔn na. N t'a dɔn fana ani mɔgɔ min fana bilala ɲɔgɔn na n'o tɛ a balimakɛ yɛrɛ fana kɔni tɛ a n'o fana ma bila ɲɔgɔn na tiɲɛ yɛrɛ la. E b'a dɔn a taara yɔrɔ kelen min na? N t'o kɔni dɔn tiɲɛ yɛrɛ la n t'a dɔn. Baasi tɛ ne bɛna fɔlɔ. Awɔ. K'an bɛn. Awɔ k'an bɛn. Ne man ka sɔn o ma cogo si la. Nka aw kana ɲinɛ fɛnɛ k'aw ba de don dɛ. Aw fa muso de don. N'a ye ko o ko kɛ ne na aw kana fɔ k'a b'a ka kɛlɛ kɛ. Ne b'a dɔn min bɛ kɛ a b'aw tɔɔrɔ diyagoya de don. Mɔgɔ si tɛ sɔn I ba ka lagosi I sigilen ɲɛna nka a y'a minɛ I b'a fɔ aw ba de don. Wa e ni dɔgɔninw n'aw sera ka ɲɔgɔn minɛ tiɲɛ na o bɛ diya I k'i hakili to dɔgɔninw fɛnɛ na. Min ye ne ta fanfɛla n k'o to tantɔ. Ma ne yɛrɛ de b'i deli a kɛ Ala a n'a kira kama I ka sɔn an ka segin an ka taa so. Ne bɔli du kɔnɔ dɛ ne bɛ k'a bɛɛ kɛ aw de kama I y'a faamuya ne bɛ ka nin ko o ko kɛ nin tɔɔrɔ jugu ni nin muɲu ani nin dusukasi fɛn fɛn ne y'a bɛɛ kun aw de kama nka n'i ye ko selen yɔrɔ min na kɛ o y'a kɛ cogo di a sera a dan ne la tan aw fa ye ne ka minɛn na fili ne dɔgɔmuso ɲɛna a y'i jan ka yɛlɛ o kuma jugu si tɛ o ma min fɔ n ma a ye na maloya kojugu hali ne tɛ se ka n kun kɔrɔta bilen ko n bɛ ɲɛ jɔ mɔgɔ la du kɔnɔ min kɔni ka di ne ye I k'i dɔgɔninw minɛ ka ɲa
wa i ka tora fosi kana se muso ma kana fɔ k'i b'i fa fɛnɛ kɛlɛ ne nɔfɛ dɛ n'i y'o kɛ dɔrɔn i ye danga sɔrɔ Mohamed a to nin cogo in na tan n b'i deli Ala kama i y'a faamuya n y'a faamu n'i y'a kɛ tan a bɛ diya n ye kosɛbɛ mais i ko tɔɔrɔ t'i la yan dɛ walayi tɔɔrɔ fosi tɛ n na tɔɔrɔ foyi tɛ n na mais Ala tama tɔɔrɔya foyi tɛ n kan tiɲɛ yɛrɛ la k'i ye nin lahalaya in na o tɛ ne fɛla ko ye mais komi i ko ne ma ko nin yɛrɛ de b'i lafiya basi t'a la nka n'i mago bɛ fɛn fɛn na n wele n y'a faamu n bɛ to ka na b'i la ni Ala sɔnna ma Mohamed nin bila daga minɛn kɔnɔ jɔn bɛ nin daga ne don i y'a faamuya n y'a faamu n y'a faamu ayiwa o la n b'a fɛ ka sira ɲini baasi tɛ sira b'i bolo Mohamed yanni n ka taa i bɛ nin minɛ i b'o kɛ ka sukaro san nin bɛɛ ayiwa Ala ka caman bila an nɔ la amina ni baraji kana ɲina n'i mago bɛ fɛn fɛn na n wele n y'a faamu awɔ nka i bɛ ka wari di ne ma cogo min na Mohamed a ka di n ye k'i hakili to i fa fɛnɛ na ten i y'a faamuya tiɲɛ yɛrɛ la n tɛ fɛ ka n ka wari di ba ma ni e fa de don ne bɛ ka kuma minnu fɔ e tɛ k'a faamuya i kan ka ko kɛ ne i b'o ɲɔgɔn de k'a ye kan'a to i ka danga sɔrɔ nin ko in na quoi e k'i ka kɛta kɛ dɔrɔn e ka côté de ka gɛlɛn o ye tiɲɛ ye nka i fa fɛnɛ i fa ye dɛ i y'a faamuya ale y'i ka diɲɛnabɔ sababu ye n'i sera k'o kɛ Mohamed o bɛ diya n ye dɛ n y'a faamu Kaja. Na, Selu. O ka di kɔni baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen. Kaja. Ne kun mako b'i la dɛ. Ne b'a fɛ de i ka segin so. Segu ne hakili la an ye dɔ k'o kuma na o. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ne tɛ fɛ ka segin i ka du kɔnɔ bilen. Tiɲɛ yɛrɛ la. Kaja, o ye mun ko ye? E k'a ka ɲi tan bani n'i y'a ye n nana luwanze ta o de bɛ n lafiya wa o de bɛ e fɛnɛ lafiya. Kaja, e ye ne balimamuso de ye e bɔra ko dɔ de la hali a ma mɛn donc ne t'a fɛ i ka tɔɔrɔ tuguni tiɲɛ yɛrɛ la i ka kɛ luwanze la yan ne fɛla ko tɛ a kɛ Ala kama i ka sigi so ne ye balima de ye e man kan tɛ ka bɔ ne kan kosɛbɛ e ye ne balima fo ka sugu ka dugu jɛ wa foyi t'an ka balimaya bali nka e muso tɛ fɛ ka ne ye du kɔnɔ ne b'o kɛ cogo di nkalon tɛ nkalon ye a ma min da ne la tɔɔrɔ tɛ tɔɔrɔ a ma min da ne kan a kun tɛ dɔwɛrɛ o ne ka bɔ aw kan o de b'a lafiya o de la ne fana nana n ka du ta o de b'an bɛɛ lajɛlen lafiya. ne y'o bɛɛ faamuya sa nka kana ɲinɛ k'a fɔ ni tigi bɛ du in na an bɛ don min na ko bi e de dutigi ye bari sabu du ye facɛn de donc maa mun ka surun dutigiya la o ye e de ne bɛ se ka baara kɛ ka du dɔ jɔ n yɛrɛ ye mais e man kan tɛ ka bɔ i fa du la. awɔ du in y'an fa ka du de wa ne n'a a doni ka kan nka n'i ye ɲɛ ka na so ta a lajɛ i k'an faamuya bani. ne bolo nin t'a solution ye dɛ Kaja Ala kama segin so an bɛ fɔ ka bɛn kɛ nin ko in na. ne tɛ se ka segin du kɔnɔ bilen mɔgɔw bɛna mun fɔ ko ne m'an ka furu ɲa ko n bɛna n dɔgɔkɛ fana n'a ka furu sa k'a sababu kɛ i muso ka kɛwale o dun tɛ tɔgɔ diya ye ne ma o ɲuman ye min ye kɛ n to n damana du in kɔnɔ yan nɔ ne bɛ luwanze la tɔɔrɔya foyi tɛ n kan walayi ne y'a dabɔ e ka furu ka ɲa ne yɛrɛ ka se ka lafiya. ayiwa n'i ko ten Kaja n'o de b'i lafiya ne n'a sɔrɔ o ma kɛ se bɛ jɔn ye wa nka ka daminɛ bi la n bɛ mun f'i ye fo ka taa fɔ mun kɛra i ka so sara ne bɛ jɔ n'a ye wa i mago mana jɔ fɛn o fɛn la a bila i kun na ne b'i ka bila la ne y'i balima de ye ne tɛ se ka ban i la. n y'a faamu Sedu ni o tɛ o diyara n ye kosɛbɛ o bɛ diya n yɛrɛ de a ka di n ye i k'a faamuya dɔrɔn i y'a mɛn.
ala ka balimaya to amina rabi n bɛ taa n sen na yala yan fɛ ok problème t'a la n y'a faamu awɔ bɛngɛ ne kɔni seri ma yan bi i bɛ se ka ko o ko kɛ i k'o kɛ yalasa anw ba ka se ka segin ka t'i sigi an kɔrɔ sinon a bɛ cogo min na a ma nɔgɔ tan dɛ. Mohamed n'i ka kuma bɛɛ lajɛlen faamuya nka i bɛ ka mun fɔ kuma da la n'o de bɛna se ka kɛ. Cogo di tan bɛngɛ. diɲɛ kɔnɔ tɔɔrɔ jumɛn de bɛ yen e fa ma mun da ne kɔrɔmuso kan o tɔɔrɔ tɛ yen nka tile kelen da kelen a bɛ i fa minɛ a ma a y'a mun y'a bɛɛ la nka ko mun bɔra ka kɛ waati laban in na vraiment a y'a tɛmɛ a dan kan a dépassera. bɛngɛ hali ni maa m'a lajɛ ka taa fɛn wɛrɛ kama c'est vrai ko min kɛra a la a ma ɲɛ mais a k'a kɛ a denw kama a ka taa sigi anw kɔrɔ n'ale tɛ anw b'a kɛ cogo di. i fa m'a miiri dɛ i fa m'a miiri a ɲinɛna k'a fɔ ko donni min kama ne kɔrɔmuso bɛ ta ka d'a ma a dira a ma jigiya ni sugura de kama nka ɲinɛn'o bɛɛ kɔ. bɛngɛ c'est vrai ne fa ye min kɛ a ma ɲuman kɛ mais ne y'o de f'i ye ne ba cɛman ye nin cogo la a ka kan a ka taa sigi a denw kɔrɔ a ka di ne ye i bɛ se ka ko o ko kɛ i k'o kɛ pour que maa bɛ se ka segin cogo min na. i fa y'a ka kɛta kɛ koyi a y'a yira de k'a fɔ ne kɔrɔmuso man d'a ye et puis i tɛ mun kalama ne kɔrɔmuso ma boli furu tɔɔrɔ kama koyi lamaloyali mun dar'a kan a bolil'o de kama ka d'a kan hɔrɔn si tɛ maloyali fɛ. o n'a ta o ta ne ba ye muso fɔlɔ de n ko du muso fɔlɔ de don ale kɔni cɛ man ɲi kɛnɛ ma. awɔ tiɲɛ don du muso fɔlɔ don nka i fa m'a miiri o si la et puis hali a m'a miiri k'a fɔ ko aw fɛnɛ y'a den dɔ de ye a ma miiri aw la nka n ka y'a gɛn o bɛɛ lajɛlen kama a y'a ka kɛta de kɛ anw de y'a balima ye n'ale banna la ne tɛ se ka ban a la y'ale y'a ka so ye waati min mana ja a bɛ se ka na yan et puis nin waati in na k'a to yen bari sabu ni tɔɔrɔ tɛ fila ye kelen b'a kan a dusu kasilenba de don donc bɛɛ k'a to yen ne tɛ se ka ban k'a fɔ k'a tɛ taa o nka ko ye dakan ye n'a dara kama k'a bɛ segin a bɛ segin mais nin waati in na ala kama a y'a to yen vraiment ni tɔɔrɔ tɛ fila ye kelen b'a kan a dusu kasilen don ko ye dakan de ye donc ni a dara k'a bɛ segin tuguni o kama a bɛ segin mais nin waati in na ne fɛ bɛɛ k'a to yen a y'a to yen n t'a dɔn n'i bɛ ka n faamu. An faamu. Kaga ne mɛna k'e ye yɔrɔ ɲini dɛ e yɛrɛ tɛ se yɔrɔ explication na ne ye yan bɛɛ yala. a na kɛ e filila ne ka kuma fɔcogo la dɛ n'o tɛ yɔrɔ in tɛ yɔrɔ yɛrɛ dogolen yɛrɛ. i bɔra i faso la k'i ɲininkali kɛ k'i taara luwanse la ta ka bɔ du kɔnɔ Kaja ye dumuni kɛ mun na. ni ne mana luwanse ta walahi ne ni n balimakɛ ka balimaya bɛ fara. cogo di. kosɛbɛ ne balimakɛ muso kalikan ye ko f'a ka ne ni n balimakɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na. ala ne bɛ na du kɔnɔ wagati min na a ye ne ka daraka de d'a ka baarakɛla ma ko ka taa dumuni di ne ma buru kunkurunin wa limɔgɔ yɛrɛ finen b'o la i b'a fɔ ko ayi k'o da kafe dɔ sanfɛ hali o ma datugu. ne hakili la n ko baarakɛla filila de n ko ka n'a di ne ma walima a y'a ta a yɛrɛ ye de a ko k'ale ma fili k'ale ka patɔrɔn de ko ten. ne y'a ɲininka n ko karisa n
Ngo yala ngere ye dumuni di ka deni ma kana di ne ma ko kosɛbɛ. Ne ngo yala ngo mɔgɔ bɛ dumuni di mɔgɔ ma tantɔ. Han? Ko ne b'a dun ko ne k'a dun ko ne t'a dun ko ne k'a to yen. A yɛrɛ ko ten. A yɛrɛ ko ten. Ne m'o si kɛ baasi ye sa. O kɔfɛ ne taara pɛrɛnsi de minɛ a bɛ ka bi baarakɛla ka ɲɛgɛn kɔnɔ. Ne bɛ se k'o galon jugu ta ko n b'o da pɛrɛnsi la. Ayi, tɛ se k'o da o la. A cɛ nana ne ye ne dɔgɔ kɛ a y'a ɲɛfɔ ɲɛna ko ne ye galon ta ko k'o da ale denkɛ la. O tɛ ka ne kɛ galontigɛla yan. Han? O tɛmɛnen kɔfɛ ne yɛrɛ nani bi cɛ du in kɔnɔ ne ma don buramuso ka so kɔnɔ. A ko k'a ka sanu yɛrɛ ne ka minɛnw cɛ la. Ko wa ko ne de y'olu suɲɛ. A n'a ka baarakɛla jɛmankan don. Ni ala tɛ ne bɛ se k'an yɛrɛ bɔ nin ko ninnu na cogo di? Tɛ se k'i yɛrɛ bɔ nin ko. Han? Tiɲɛna Kaja, i sɛgɛnna. I tɛ n'i cɛla ye, i tɛ n'i faso ye. A bɛ kɛ cogo di? Mɔgɔ tere t'i nɔ ye. Ni ko y'i sɔrɔ cogoya min na i b'a bila ala ka minɛn de kɔnɔ. Ne ni n balimakɛ ma fara o. Nka min daga di ne n'olu bɛɛ la kɛ o ye ne ka na luwanze ta. Wa o de y'a muso ka hakilina ye. A kelen n'a cɛ kelen. O kama ne nana. I dun t'a lajɛ n'i tɛ sigi i faso la yan. I tɛ segin ka t'i sigi i cɛ fɛ yen. Ne segin man di so dɛ. Wa ne bɛ cogoya min na tan. O ka fisa ne ma ne ka taa n balimakɛ ka so kɔnɔ. Ne ni n balimakɛ an ka balimaya ma tiɲɛ o. Wa foyi t'a fara. Nka n bɛ ka na luwanze ta n bɛ ka siran ko dɔ de ɲɛ. Ayiwa n'i ko ten Kaja. Patron, ne mago b'i la. Ha? Ne mago b'i la n'a tigi ma baasi. E mago ne la? Ee. Ne dɔ la mun bɛ? Baasi tɛ. Ok, n tulo b'i la. Ne bɛ ka siran ne patron muso kana bɔ a kalama. O dɔ la mun de bɛ yen? Patron ni fɛn ba de bɛ ka kɛ du kɔnɔ e tɛ min kalama. Fɛn o fɛn bɛ ka f'i ɲɛna a bɛɛ ye nkalon ye. Cogo di tantɔ e b'a fɛ ka mun de fɔ? O dun na ne yɛrɛ de ɲɛ ye patron ye a bɛ ka don ni fɛn dɔ ye tan ni Kaja ka so kɔnɔna la. Jumɛn? M'a faamu e ko jumɛn? N yɛrɛ ɲɛ fɛn dɔ b'a bolo a bɛ ka don ne tan ni Kaja ka so kɔnɔ. Ayi. Donc e b'a fɛ k'a fɔ ko sanu tununko kuma mun n'a bɛ k'a fɔ ko Kaja de y'a suyɔn. Donc ne muso de ka kɛwale ye o ye yan. N yɛrɛ ɲɛ fɛn dɔ b'a bolo a bɛ ka don ne tan ni Kaja ka so kɔnɔna la. Ne mun bɛ ka siran ka cɛ ne fɔ ni ne bɛ tiɲɛ fɔ dɔrɔn a ko k'a bɛ ni nɛn tigɛ k'a bɛ n faga walayi. O de to ne mun bɛ ka siran ka cɛ fɛ. Et puis o t'a bannen dɛ. O donna pɛrɛnsi kun na bin ne kan ɲɛgɛn kɔnɔna la. Ni tan ni Kaja kun tɛ pɛrɛnsi. Mais e m'a fɔ ko tɛ tiɲɛ ye yan. Fu patron muso de kun ne bagabaga ko n y'a fɔ k'a tɛ n to yen. Merde. Tan ni Kaja de kɛra sababu ye ka ne bɔ pɛrɛnsi bolo. Ji e bɛ nin bɛɛ kalama mun na i ma nin fɔ n ye joona? Han? Mun na i ma nin fɔ ne ye joona? Omo. Na yan. I jɔ yan. Kɔrɔkɛ, i ye kuma fɔ ne ye cogo min na, segin a kan. Ka segin mun kan? N tulo b'i la, kɔrɔkɛ. O don na ni me ye i bɛ ka don. I ka kɛnɛ kɔni. I ka kuma fɔ. E m'a fɔ ko ne kana fɛn fɛn mɔgɔ ɲɛna ko ne n'a fɛ k'i bɛ ne nɛn tigɛ. Ne yɛrɛ de ɲɛ ye a bɛ ka don ni fɛn dɔ ye tan ni Kaja. Kɔrɔkɛ! O ta ne ma kuma i fɛ yan. I ka kɛnɛ kɔni. O ta ne bɛ ka kuma min fɛ e tɛ ka mɛn de. Kana essayer k'i bɛna menacer yan dɛ. I ka kuma fɔ. Walayi ne tɛ se ka kɛ tan ni Kaja ma fitiri wale. Hali o dun na pɛrɛnsi min na bin ne ka ɲɛgɛn kɔnɔ ko tan ni Kaja de taara ne tila a la. E m'a fɔ ko ne kana fɛn fɛn mɔgɔ ɲɛna ko ni ne y'a fɔ k'i bɛ ne faga. Voilà. I bɛ se ka jumɛn de sɔrɔ k'a fɔ? Donc e ye muso jugu de ye tantɔ wa? Han? E ye muso jugu de ye tantɔ? E tun bɛna kɛ sababu ye ka ne ni n kɔrɔmuso ka balimaya de tiɲɛ quoi. Depuis Ala ka ne da ka ne kɛ maa ye ne tile kelen n ma sigi an kɔrɔmuso la nka ne sigara la ka sababu kɛ e ye. I tɛ mun kalama an ka balimaya ka kɔrɔ n'i ka furu ye. I y'a faamuya?
Et puis il t'a fait comme oui, il boit. Mais t'as un bon moment son fait, mais non, non ma bema, yoro kadi betaye. Ya famia. Et puis quand il a fait, ali na kunsi dengele, il magara la, il a furu ba dafe. Muso jugi ne bay.